filɛbagaw ni an lamɛnbagaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko aw ni sɔgɔma. Bi ye araba ye tubabukalo ale tile 6 marisi an bɛ ale la san 2024 san 2024 an bɛ o kɔnɔna na. Amara k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn. Kunungo maa caman ye weleli kɛ an k'a fɔ a ɲɛ kan. Sɔgɔma an solila ka taa fo Mali ni Laginɛ dancɛ la. Mali commune dɔ bɛ yen ko Balan Bakama. Olu musow tun bɛ formation na o banna safunɛ dilan. U ka maire y'an wele an taar'o kɛnɛ kan. Kulukoro gouverneur fana kun ka cidenw bɛ yen parce que a yɔrɔ bɛ Kulukoro fɛ. O y'a to kunun sɔgɔma an solila ka bɔ an ma se ka kunnafoni di. Nka wuladafɛla ta énergie nɔ ye dɛ. An k'o fara o kan. Parce que an ka groupe fanga a fanga bɛ ka dɔgɔya. N'a ye sɔgɔma kɛ a ti wulafɛla kɛ. Donc o degun o de b'an kan. An yɛrɛ ɲinɛ ko groupe kura bɛ mɔnɛ bɔ an na ja courant in foyi tɛ se ka remplacer. Donc maa minnu ye weleli kɛ an b'a f'u ɲɛna o degun fila dɔ in kɔni tɛ degun ye parce que olu y'an wele sɔgɔma mais sɔgɔma fana courant kun tɛ yen dɛ. Voilà courant kun tɛ yen courant nana fo anw taalen kɔfɛ ka mɛn. Amara Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Sɔgɔmada in na an na dɔ fɔ aw ka dagabana livre in na. Livre min kabi a bɔra don o don n'a kuma fɔra dɔ bɛ ka fara a janya kan ka taa. Ne kɔni ye min fɔ faamaw k'a ka ko filɛ ni hakili ye. Amara an na dɔ fɔ école ko la. Wolo masiri tabaw n'o ye Larame ye an na dɔ fɔ o la. Arasbach ni Ben olu ka kiiriko an bɛ dɔ fɔ nin fana na. Farikolo ɲɛnajɛ minisiri ɲɛrɛ tɔma a ye layidu ta ko min ye symposium ye ko k'o sigi sen kan. O symposium baaraw daminɛna kunungo. Amara ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Maa minnu bɛ yen ni olu kɔni yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ n'an tɛ u tɛ kibaruyaw lamɛn an bɛ hakɛto ɲini kɛ a bɛɛ fɛ. Parce que baara a ka gɛlɛn nin wagati in na. Anw yɛrɛ bɛɛ y'an dɛmɛ dɛ. Mɔgɔ y'an dɛmɛ Ala ko tiɲɛ an ka groupe sara nka courant y'a don a da dɛ. Parce que nge ka cɛ fana ta dɛsɛra. Ale yɛrɛ ta ka bon n'anw ta ye mais sisan bolo de bɛ kɛ k'a mɛn. Est ce que aw ka fɛn o fana batterie tigiw ka batterie fana tɛ ka a bɛɛ de bɛ ka dɛsɛ. Amara foyi tɛ se ka courant remplacer. Ko ni muso den kɛra sa ye a b'a siri a cɛ la. Nataba o ni sugu lamini ti ban fiyewu. Amara maa laɲini san o tɛ fin kɔrɔna dɛ. Bamananw ko n'i ma ɲɛ k'i bɛ kɛ fɛn o fɛn ye k'i yɛrɛ ye. Maninkaw ko bɛrɛkɛ i se ye min ye n'o ye bɛrɛ ye k'o kɛ tɛ fago ye dɛ. An bɛ musow fo k'u waleɲuman dɔn k'u ni cɛsiri u ni timinanja. Amara minnu jansa nka bi tɛ n ye musow ye dɛ. Nka aw ka tubabukan fɔla ninnu tɛ. An b'aw ka hakɛ to an denw ka hakɛ to an furumusow ka hakɛ to. Muso ko nin y'u ka kalo ye. Amara anw kɔni bɛ bon n sɔn ka taa an ka ci la parce que an ye musow ye. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Amara san 2020 k'a fɔ san 2012 k'a daminɛ san 2010 na n'o ye Mali cinquantenaire ye. Kabi o kun cɛra anw ka jamana ma lafiya sɔrɔ. Maaw ye an ka défileba ye. An ye baara minnu kɛ ani an ye fɛn minnu yira
o nana fori k'an don san 2011 kɔnɔna na Amara wulikajɔw daminɛna ka ɲɛsin an ka jamana ma. Libi nana dafiri maa minnu bɔra yen n'o a fɔra ko olu dɔw faso ye yan ye u y'u kunda an kan. Hakili la an ka wasabulon maaw an ka minisiri dɔw u n'olu taara fo ka taa maa ninnu kuma ɲɔgɔn ɲa. Ni ma fili a waati a fɔra ko k'u to yen k'u ka don. Amara o don ni bi cɛ anw ni hɛrɛ de farala. A sugu bɛɛ u nana ɲɔgɔn sɔrɔ anw fɛ yan. Ni ma fili Amadu Tumani Ture ale ka fanga taara o woyo fɛ. O ma k'a dan ye dɛ. Gao, Tombouctou, Kidal ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna Ninjugawale ni Bamacawale kabaw fɛ Suko a n'a dugusajɛ. Amara k'a ta o don na fo bi Gawokaw tɛ ɲɛsuma sɔrɔla. Amara ɲinɛ kɛra Gawo kɔ dɛ. M'a fɔ fɛn ma k'u ye nka bi Gawo bɛ degun min kɔnɔna na a bɛ f'o ma ko lakanabaliya degun, a bɛ f'o ma ko dibi degun, a bɛ f'o ma ko balosɔrɔbaliya degun. Amara Gawo de kɔnɔna na Bilal Ak-Sherif a b'a 12 filila tuma min, Emela maaw b'u 12 filila tuma min, Gawo denmisɛnninw de ye Mali drapeau ta ka Mali jɔnjɔn fɔ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko olu ye Gawo ye. Amara Gawo de kɔnɔna na sifinw ye jɛkulu sigi k'a fɔ ko groupe d'autodéfense k'u b'u faso fɛ n'o ye Mali ye. Amara Gawo de kɔnɔna na musow ye baara kɛ k'u cɛ siri k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa dugu a ka to a ka duguya la. Amara Gawo de kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ko cité des Askia kamalenw tun bɛ si k'o de kɔlɔsi su ani tile u b'u falen falen yaasa Ninjugawale ni Bamacawale kɛbaw kana kɛ o yɔrɔ la. Ale Gawo kelen de kɔnɔna na Mujawo ni Emelela karila ɲɔgɔn na ni Blaise ale ye pankuru bila ka na Bilal Ak-Sherif banabagatɔ ta ka taa n'a ye. Amara o Gawo kelen o de y'i cɛsiri k'i timinanja ka faso drapeau k'a jɔlen to k'a sɔrɔ finitigi tɛ a kɔnɔna na. Nka bi sira tɛ ka taa Gawo. Siraw datugulen don. Gɛlɛyaw bɛ ka na, basigibaliya bɛ ka na, kurantigɛ bɛ Gawo kan, furasɔrɔ bɛ Gawo kan. Amara bi fɛn o fɛn bɛ feere Bamakɔ yan yan'a ka se Gawo a ka gɛlɛ dɛ. U tun bɛ tɛmɛ Labɛnzanga fɛ. N'i bɛ taa Gawo, n'i bɛ bɔ Bamakɔ yan i bɛ taa Wagadugu ka taa Niger cɛci ka sɔrɔ ka na don Gawo. O ye maa minnu b'a fɛ ka taa sira fɛ. Avion fana bɛ yen maaw b'o ta ka taa nka Amara Gawo yɛrɛ ani Adli a fɛnw baden bɛ maa minnu bolo n'o olu ye Gawokaw ye sira t'u bolo ka na Bamako. Bɛɛ dun tɛ sɔrɔtigi ye. Bi sunkalo in setɔ filɛ nin ye fɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛlen don Gawo. Gawo ni dibi, Gawo ni degun, Gawo ni ɲani, Gawo ni kabanagwa, Gawo ni jɔrɔ, Gawo ni dumunitanya, wa Gawo yɛrɛ dɛsɛlen ka kɛ Gawo ye bi sabula hinɛ min tun bɛ yen o bɛ ka dɔgɔya. Bingalimisɛnninw bɛ ka caya, walifɛntaw bɛ ka caya, min ye tasuma yɛrɛ fana bɛ k'i sen don a ko la ka suguw fana jeni a na kɛ alalatigɛ o sen donnen don a ko la. Amara Gawokaw ko sira min bɛ bɔ Gawo ka tɛmɛ Mopti fɛ a sira ka dayɛlɛ. Nɔn tɛ bi olu ma foyi faamu a ko la. Gawokaw ko basigi ni cɛsiri min bɛ yen ni armée bɛ k'o baara kɛ n'o ye patrouille ni couvre-feu ye a ko ka to sen na sabula a bɛ ka na ni lafiya min ye dɔɔni dɔɔni olu de b'a dɔn. Nka Gawo mago bɛ balo la, Gawo mago bɛ da dumunifɛnw na, Gawo mago bɛ lafiya la, Gawo bɛ fɛ k'a dɔn k'a fɔ a ye waleya minnu kɛ ka tɛmɛ a ma kɛ fu ye jamana in kɔnɔ. Amara don o don maaw bɛ fɛnw ci, don o don maaw bɛ dɛmɛw bila ka taa nka musaka min wari min i yɛrɛ b'a ci mɔgɔ ma a tɛ se ka fɛn san n'a ye sabula sɔngɔw yɛlɛlen don Gawo kɔnɔna na.
gouvernement ka fɛɛrɛ ɲini u ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa Gawo a bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna na cogo min nin y'an ka sɔgɔmada in na nin ka kan wa ye yalama Gawo ka sɛgɛn Gawo ka miiri Gawo ka cɛsiri Gawo ka bato Gawo ka Ala dɔn Gawo ka wulikajɔ Gawo ka siniɲɛsigi o na to tan wa Ala ka hakili ɲuman di anw ni ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma ka Gawo bɔ nin degun in kɔnɔna na n'an bɔra Gawo an bɛ taa Maningalakaw fɛ kunu an tun bɛ Narena ale arrondissement kɔnɔna na Narena fana an bɔlen ye an tɛmɛna Bayana ka tɛmɛ Filifula ka na sira ta ka taa Balan Bakama min ye commune min don sanubɔlaw olu b'a commune kɔnɔ nin waati in na u n'u dugudenw u bɛ ka baara kɛ wele bilara ma maa min fɛ o ye Namori Keyita ye ale ye Balan Bakama maire ye Namori kɛrɛfɛ dugutigi tun bɛ yen min ye gouverneur ka directeur de cabinet n'o ye Kulukoro gouverneur ye Mahamani Ayidara ale tun bɛ yen Nama Keyita ale ɲɛsinnen don gouvernorat kɔnɔna na hakilisigi ni basigi ni lakanako ma sous-préfet ani préfet olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka taga fara min ye Sumare kan ni ale ye sanubɔyɔrɔ Befɛgi o coordinateur ye dugudenw caman amara baara tun ye mun ye muso 100 ka bɔ commune dugu 6 kɔnɔ olu de kalanna safinɛ dilan na Modibo Tunkara fɛ ka bɔ Kitakaw fɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛlen société y'a ye k'a fɔ bi muso minnu bɛ yen tiɲɛ don caman bɛ taa damandaw la u bɛ wulikajɔw kɛ yen nka n'u degera ni safinɛ dilan in na amara sanu bɛ ban koyi sanu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ bɛ ban sanu yɔrɔ caman bɛ yen bi olu datugulen don donc u ye muso ninnu kalan safinɛ dilan na u ye safinɛ dilan an yɛrɛ ɲɛna ye a finman a jɛman min bɛ se ka furakɛli kɛ n'o ye bana fura ye min bɛ kɛ ka finiw ko min bɛ kɛ ka minɛnw ko ani min bɛ kɛ fana ka mobili ko u ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔnna dilan ka yira maaw la kɛnɛ kan ye attestation n'o o ye lakodɔn sɛbɛn ye k'a fɔ k'u sera ka baara in kɛ o taara ka di muso 100 in bɛɛ ma min ye dugutigi ye ale ye foli kɛ maaw bɛɛ lajɛlen ye baara min bɛ sen na maire n'o ye Namori Keyita ye a ko nin tɛ Befɛgi siɲɛ fɔlɔ ye koyi k'olu ka dugu k'a daminɛ goudron na Narena goudron ka taa Kuremale k'a daminɛ la ka n'u ka dugu kɔnɔna na k'a da k'a kɛ u b'a fɔ min ma ko voie rurale ye Befɛgi n'o ye société in ye ale de y'o kɛ n'o ye sanubɔ société min b'u fɛ yen ambulance dɔgɔtɔrɔso ekɔliso k'olu lawiriwa min ye u ka gendarmew sigiyɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛra société in fɛ société in n'o ye sanubɔla in ye k'u bɛ ka baara mun kɛ bi u ka sigida la k'a barika ka bon amara an y'a yɔrɔ caman ye min y'an nisɔndiya a ko la o ye k'a fɔ dugudenw u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko sanu fɛn don fɛn min tɛ to yen kudayi ye u ka fɛn wɛrɛw dege a kɛrɛfɛ yanni waati dɔ cɛ u ye o ɲɛfɔ Bamakɔ yan école karamɔgɔw k'olu ye baara bila boloda dɛ a ka synergie maaw u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni k'olu ye baara bila ko min ye kuruw ye école ko ye k'u y'o jɔ fɔlɔ ko sabula k'u ka sara k'o ko ma ɲɛnabɔ min ye Adama Asuba ye n'ale y'u ka kuma lasela ye a y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Bamakɔ kɔnɔna don min ye grève in ye ko kun b'a la ko sabula k'a fɔ u kɔni gouvernement bɛnna mun kan swari olu tɛ ka sɔrɔ amara n'an bɔra yen lakanako ta nasira la Mali wolomasiri tabaw ka kuma lasela colonel major Sulemani Danbele a ye kalo kimɛli kɛ a ko kalo min sara n'o ye février kalo ye ko a wulikajɔ n'a maritaba bonyana kosɛbɛ ko nka ko min ye ninjuguwale ni bamajawale kɛbaw ye u kɛlen don ka farikura min da ko armée fana kɛlen don k'i wuli k'i jɔ ka bɛn o ma net k'olu ka baaraw u n'u ka cɛsiriw k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sinsin bi ni jamanakuntigi ale ka layidu timɛli ye minɛnko la ka di u ma ko o de la duguma o sanfɛ o ji kan o bi armée kɔni labɛnnen don a bɛɛ lajɛlen na maaw miirinaba ye min ye n'o ye k'a daminɛ Segu kɔnɔ ka taa se fo Moti mara ni Dɔngɔnɔduguw la
a ko ko ni ala sɔnna a ma ko don nataw la ko maaw na o kɔni bɛ diya anw ye dɛ sinon anw ka maaw sɛgɛnnen don dɛ a kuma yɛrɛ tɛ ka ca kosɛbɛ parce que don o don i bɛ kura mɛn a la nka Sulemani ko kalo nata in k'an k'an sigi k'o filɛ Amara ko baaraba minnu kɛra armée fɛ a y'a da don olu la k'a yira bɛɛ lajɛlen na fana k'a fɔ ko maaw k'u hakilina kɛ kelen ye Minakakaw fɛ yen wolomasiri tabaw sigiyɔrɔ min bɛ yen ale ni jɛkulu bɛ yen n'o ye MSA ye Banbanci wale ni Juguya wale kɛbaw kun taara k'u bɛ bin olu ka kununko sɔgɔmada joona fɛ nka min ye jɛkulu in ye sɔrɔdasiw u ye npogo don olu la Banbanci wale ni Juguya wale kɛbaw kɔni a yera k'a fɔ ko mɔbili an'u ka maa joginnenw ko olu kɔni yera ye kɛnɛ in kan yen MSA maaw y'a yira k'a fɔ ko olu ni sɔrɔdasiw ka bolodi ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na min ye sigiyɔrɔ in kɔni ye min ye Juguya wale kɛbaw ni Banbanci wale kɛbaw ye u ma se ka se sɔrɔ u la Amara kiiri ko ta nasira kan a kun fɔra ko kununko min ye arasibaci ye a ka kiiri jaabi kun kan ka di sabula kiiri in kɛra janvier kalo tile 29 o janvier kalo tile 29 senfɛ sa o kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko min ye arasibaci ye ko min ye mars kalo tile 5 ko a ka kiiri jaabi ko o na d'a ma wa ko fana bɔra a dɔgɔkɔrɔ tuguni k'a bila mars kalo ale tile 11 na o ye dɔgɔkun wɛrɛ ye min ye a yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ye n'o ye anw ka parti président ye Mohamed Ali Bachili a ko nin bɛ faamu ko sabula ko sariya ko ta nasira fɛ ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'o ye sariya ye min ye CDR porte-parole ye sa n'o ye arasibaci ye ko ale kɔni kan ka waatinin kɔnɔ yaasa a k'a ta n'a bila dɔn ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ nominaliso n'o ye chambre d'accusation ye ko ale kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko ka arasibaci bila janvier kalo in kɔnɔna na ko nka procureur général min bɛ yen k'o de ma sɔn k'o y'i kangara ko ka arasibaci minɛlen to hali bi kiiri min kɛra janvier kalo tile 29 k'o yɛrɛ kun y'a yira k'a fɔ sa ko min ye arasibaci ye mars kalo tile 5 n'o kun ye kunu ye k'a kun kan ka bila o de la a nɔfɛmɔgɔw a kanubagaw maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ka arasa ko ka bon n'u bɛ wuli ka jɔ kɛ sa ka maaw fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka taa yaasa bilali o mana kɛ o tun b'a kɛ ɲɛnajɛ ye Amara k'aw ka dangele n'o o ye buwaba cɛ ye u tun bɛna a sɛnsɛn ka na ni a ye sa u jabala la nka ko o ko in u na mars kalo tile 11 kɔnɔ o la ni Ala n'a kɛra sɔnna a ma min mana b'o la Mohamed Ali Bachili ni o y'a fa ye a kɔni y'a yira k'a fɔ ko sariya don ko sariya yamaralen don ka nin baara in ko ka o kɛ Adama Ben Jara bɛɛ kun sigilen n'a kan k'a fɔ ko ale kɔni ka kiiri o kɔni kun forila ka ban sabula nominali min kun sera ka ɲɛsin ale ma o kun kan ka ban mars kalo in tile 4 o mars kalo tile 4 kun cɛli la arasiba min ye Adama Ben Jara Ben le cerveau ale taara ko ale bɛ taga yɛrɛ ka ko ɲɛnabɔ wagati min cybercriminalité maaw y'a wele ko nominali kura bɛ a kun kan min ye kumakan dɔw ye ko olu poyira san 2021 kumakan filanan o fana poyira novembre kalo san 2022 ko kɔni kɛlen don nominali kuraw ye ka ɲɛsin arasibaci ma Amara k'a daminɛ kununko la kunasini ani kunu an ye nin ko in sen kiiri sira fɛ k'a dɔn k'a fɔ mun yɛrɛ don kosɛbɛ pour que a ka se ka ɲɛfɔ an ye mun bɛ kuma ninnu na kuma sugu jumɛnw don halisa kiiri tigilamaw u ma jaabi jɔnjɔn d'an ma a kɔni fɔra an ɲɛna dɔrɔn ko min ye nominali kura o bɛ Ben le cerveau kan a tɛ se ka bila ka taa so nin waati in na hali n'o y'a sɔrɔ a kun minɛna kun fɔlɔ min na o kiiri a y'o kun fori sabula san kelen kun don sɔnɔgɔya nana k'a kɛ kalo 6 ye o kalo 6 fana bannen o tun bɛ bɛn mars kalo tile 4 ma o tun b'a jira k'a fɔ k'a bɛ taa so nka o nɔbɔni fɛ cybercriminalité y'a wele k'a fɔ ko kibaruya 2 bɛ yen ko a kana olu jaabi an kɔni bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ kibaruya in yɛrɛ ye min ye an ka se k'a dɔn a bɛ tali kɛ mun ni mun na maa mun jumɛn ye a laɲini kɛ sabula cybercriminalité yɛrɛ fana a bɛ se ka wuli a yɛrɛ ye ka nominali kɛ n'a ye kibaruya sɔrɔ o se bɛ a ye nka a caman na mɔgɔ de bɛ ŋaniya jira k'a fɔ ko ma jɛni nin kɛra na nin kuma in fɔra tan o ye plainte tigi ye sinon a yɛrɛ se b'ale yɛrɛ fana ye ka wuli ka jɔ kɛ halisa kiiri bunakun kan Amara école karamɔgɔ dɔ bɛ yen ale ye Togoka ye ale ka kiiri kɛra ko ale kɔni kan ka gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ san 5 a tɛ kalan kɛ Mali kɔnɔna yan école karamɔgɔ in k'a tun bɛ kalan kɛ école a si bɛ san 38 na Togoka don k'a tun bɛ kalan kɛ école min na sa a bɛ f'o ma ko école Liberté A
to tubabu ka yɔrɔ ɲɛ de min bɛ fa kɛrɛfɛ la o tɛ yan ɔhɔ jardin zoologique fanfɛla in na yen ko ekɔli karamɔgɔ in Amara k'a ye cɛ ni musoya de ta ka ɲɛsin denmisɛnnin san 4 ma denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu ti ko kalama kosɛbɛ wa k'a ma da siɲɛ 1 ma koyi wa a ma da ekɔliden 1 fana ma k'a ni ekɔliden dɔw y'a kɛ kofɔli nana kɛ sa cour d'assises kɔni y'a ka kiiri kɛ février kalo in tɛmɛnen tile 14 ko wa fana k'u y'a jira k'a fɔ ko san 4 kaso a kan k'o kɛ san 5 k'a gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ a tɛ se ka to yan sabula k'a ye waleya min kɛ n'o ye ka jɛ denmisɛnnin fitininw fɛ an lamɛnbaaw ka hakɛ to cɛnimusoya sira fɛ k'o ti bɛn Gao sitɛrinin dɔw ko olu bɔra ɲaamɛkaw fɛ yen k'u kunda Gao kan duguladen minnu ye waleya in ye u y'a jira k'a fɔ k'a sitɛrinin dɔw 7 ɲɔgɔnna k'o jenina waleya in kɔni kɛra mars kalo tile 3 nɛgɛ kanɲɛ 16 waati kibaruya in bɔra dugu min kɔnɔ na sa o ye Kongo Cire ye Kongo Cire ale ni Kutugu olu y'a jira k'a fɔ ko kilomɛtiri 37 ka kɔn ayeru ɲɛ min ye waleya in ye kɔni ko a kɛra ye u y'a jira k'a fɔ ko maa 7 o sara ko o fatura ko in senfɛ min ye sitɛrinin ye olu fana jenina kibaruya wɛrɛw fana b'a jira k'a fɔ ko min ye sitɛrinin ye ko kabi a kɔni bɔra labɛnsagan k'a b'a kunda Gao kan bamacɛwale ni ɲugawale kabaw kɔni ko olu kɔni tun bɛ k'a bɛlɛn yɔrɔ jan ka tugu a kɔ Amara ko a ko kɔni maritaba bonyana kosɛbɛ nka bannen a ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka guwan waati min na ko armée sera ka wuli ka jɔ kɛ a yɔrɔ fana na ka se k'i cɛsiri n'Ala sɔnna ma kibaruya tɔw an na o ɲini k'o da maaw olu tulo kan Amara n'an bɔra yen livre ou bien livre de ou bien livre ba de a kuma cayara dɛ Alpha Yaya ka livre ja k'a bɔra salon de livre in yɛrɛ ma bɔ ɲina Amara livre in an bɛ fɛn damadɔ fɔ a la mɔgɔw k'olu faamuya maa minnu taara dédicace kɛnɛ kan olu si ma livre ye foyi ye ministre je le répète ale ni Alpha Yaya terimaw de don u bɛ ɲɔgɔn na a ye san 20 ye a ka ca san 20 ye bɛɛ bɛ taa bɛɛ kungo la bɛɛ bɛ bɛɛ somɔgɔ dɔn sigana tɛ se ka bila ale la cogo si k'a fɔ ko a bɛ taa nin kɛnɛ in kan ko o bɛ degun se a ma ou bien ko a bɛ tali kɛ ko la ka ɲɛsin jamana ma an b'a dɔn maa min don a tɛna sɔn ka don ko la ko min bɛ degun ta ou bien kɔlɔlɔ ta bi ka kɛ ni an yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ ale yɛrɛ bɛ laseli minnu kɛ Amara o dɔrɔn fɛ ale tɛ se ka taa sigi fɛn na fɛn min bɛ kɔlɔlɔ ou bien min bɛ Mali sɔrɔdasiw olu lagosi minnu fana taara kɛnɛ kan a caman ye livre in kɔnɔ ko ye yen de Amara fɛn min ɲɛna ko in na kɔkan mɔgɔ m'a fɔ ko livre in bɔra koyi ko nin b'a kɔnɔ koyi ministère de la défense mɔgɔw olu de wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin gɛlɛya bɛ livre in kɔnɔ o ye ko ye min ka fisa a ko la sabula n'a kun bɔra kɔkan ka na o kuma ka ca nka Amara an ka ɲɛmaaw ka nin livre ko in ta ba la ne kɔni k'a fɔ ko nin livre in ko Alpha Yaya y'a sɛbɛn a siga bɛ ne na hali bi parce que munna a fɔra ko livre in bɛ tali kɛ a ka thèse de la aw ye tubabukan kalannaw ye sanayɛlɛ kalanso janbaden ninnu n'i tilatɔ don o la i bɛ sɛbɛn min kɛ k'i ka baara kuncɛ k'a bɛ tali kɛ o la ko o de yɛlɛmana ka kɛ livre ye o kɔnɔ ko o n'o sɛgɛsɛgɛliw ka taa jo sariya maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ka Mali bɛlɛn k'olu ka kow kɔnɔ a kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na min diyara n ye ministère de la défense ale kɔni ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sɔrɔdasi kunda Amara ni nin ko in senna ka se a dan na n'a taara a ɲɛma n'a kɛra sɔrɔdasi ko ye parce que an b'a dɔn k'a fɔ nin wagati in na a bɛ sɔrɔdasiw de ka bolo kan fɔlɔ yanni a ka di u ka justice ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli ka kɛ a la kosɛbɛ min ye livre in ye Amara maaw bɛ k'an bɛlɛn a mɛnna nin ko n'a ɲɔgɔn tan de la tubabu jamana caman bɛ yen t'a dogo yɛrɛ Faransi u tun bɛ ka nin de ɲini k'an ta ka taa n'a ye yɔrɔ la yaasa ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ye n'olu bɛ ka fanga mara bi Amara i b'a dɔn k'a fɔ k'u ka ko société fɛn kirikara ninnu wulila k'u jɔ k'a fɔ ko waleya dɔ kɛra anw fɛ yan
ko fo an ka mɔgɔ ka nɔ minɛ nka sɛbɛnw ani ko kɛcogo olu ma se ka ba sɔrɔ o ko senfɛ Mali yɛrɛ wulila k'i jɔ k'i cɛsiri Amara ni livre ko in gouvernement k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u k'a ko ɲɛɲini ne kɔni bɛ min dɔn ko nin livre sɛbɛnbaa y'a sɛbɛn k'a bɛɛ bɔra a yɛrɛ bolo a bɛ bali ne na parce que tubabuw ka jɛkulu kirikara minnu bɛ diɲɛ fɛ n'u tɛna jamanaw kɔnɔna n'u bɛ kow fɔ olu ka kumaw caman b'a kɔnɔ wa livre in bɔra salo munna ɲina a denwuli bɛ kɛ an ye min fɔ jamana ko in na o de do koyi n'i ye livre in yɛrɛ ta k'o lajɛ Amara ka kɛ ni mankan min bɛ M5 kɔnɔna na bi Mali k'a lajaba k'a buruja M5 fan fila bɛɛ fɛ n'i y'olu sɔrɔ ɲɔgɔn na i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ parce que ko foyi tɛ kɛ a kunfɛ ten transition maaw tɛgɛrɛfɔbaa bɛ t'u ɲin ye dɛ u kanubaa bɛ t'u kanubaa ye dɛ maa caman bɛ ko ninnu kɔnɔna na bi u t'a fɛ ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya la dɛ Amara ne ye kɛlɛ kɛ e bɛ fɛn min kɔnɔna na e ye ministre ye i ye premier ministre ye i ye ministre d'État ye i ye n t'a dɔn cogo di i ye jɔyɔrɔba b'i bolo transition kɔnɔ i ni transition mɔgɔ ka surun ɲɔgɔn na e bɛ mun kɛlɛ ko la tuguni k'e ka jɔyɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ tuguni e bɔra a la k'u ma fɔ maa ye e ka mɔgɔw bɔra chargé de mission la denmisɛnnin dɔw bɔra conseil technique yaw la dɔw bɔra ministère kɔnɔna na baaraw kɛcogo n'a nacogo la aw kana aw sigi sisan ka ɲɔgɔn neni ni mɔgɔ min dara aw la o nenni kɔfɛ o tigi fana tɛ faso jɔla ye dɛ c'est pourquoi n y'a mɛn kunun ko M5 mɔgɔw k'u ye sɛbɛn bɔ n b'a fɔ M5 Umaru Jara parce que M5 RFP Malikura o fana bɛ yen o ɲɛmɔgɔya fana bɛ a tigiw bolo yen M5 Shogel M5 Umaru Jara ani M5 RFP nin bɛɛ lajɛlen tun ye M5 ye nka ko in Amara a banna kabini coup d'état kɛra kabi coup d'état kɛra M5 ils ont fini e bɛ se k'a fɔ ko Nusar tɛ M5 ye e bɛ se k'a fɔ ko Ben le Cerveau tɛ M5 ye Fɔnba olu tun tɛ M5 la olu ma bɔ a M5 ma kɛ fanw ye wa u farala ɲɔgɔn kan cogo min u ye ɲɔgɔn bila ten de fana o fanga de kan ka i miiri sa k'i ka jateminɛ kɛ ko min fɛn fɛn filɛ ka kɛ nin y'a kɔnɔna na nin k'a bɛɛ jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ mun de bɛ yen nka politikimɔgɔw ne bɛ mun f'u ye n'u ma farati nin y'u tɛgɛ kolen ka bɔ transition ko la a bɛɛ bɛ di sɔrɔdasiw ma siɲɛ kelen u ɲɛ t'o min na o de bɛ n'u sɔrɔ o la transition kɔni tɔ u yɛrɛ b'a ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ règlement militaire ye a fɛn bɛɛ bɛ kɛ cogo min ka nɔgɔn nka y'a dɔn cɛ an ka segin ka na an ka kunnafoni na Mayinakaw fɛ yen cɛ Mayina Amara y'a faamuya ko maa min bɛ Orange Money tɔgɔ la le superviseur local d'Orange Money a Mayina est en fuite a bolila kabi juma mardi kalo tile fɔlɔ ko min ye wari jicogo ni wari tacogo ye ko ba sigilen kun tɛ maa caman y'a jira k'a fɔ ko kamalen ko sefa wari miliyɔn 4 ɲɔgɔnna ko maa kelen kun taara o bila a fɛ yen ko yaasa o kun ka se ka segin ka na ko a bɛna na retrait kɛ ko sabula ko réseau ma ba sigi nka midi waati min ye superviseur ye ani cɛ ka miliyɔn 4 tununa u y'a da turu la k'a da jaba la client ka wuli k'u jɔ halisa u m'a dɔn ka bɔ cɛ a taara yɔrɔ min na wa min ye maaw ye olu kɔni kamana guwanen don Orange ni a ka maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ hakilila k'a fɔ contrat bɛ yen ana Salifu wele Orange Salif ale y'u ka communicateur ye k'o ɲininka ko nka ko nin ko in ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Mayina dɛ ko maa caman de bɛ yen n'u nana ka na wariw ni mɔgɔw ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan seerew ko tɛ yen
k'u bɛ duuru don fiɲɛ na n'a a ye wa min ye nin superviseur ye an na orange maaw ɲininka a kisa bɛ cogo di pour que ka se ka kibaruya jɔnjɔn k'o da maaw tulo kan Amara nka Mayinakaw ye min fɔ an ye kamalen wari ni miliyɔn 4 bɛ ka taa hali bi ani mɔgɔ tɔw ka dɔrɔmɛ na aw ka wariw Segu ko Segu accident bɛ ka caya kojugu accident maa 48 o de fatura la maa 1855 ko o de jogina Segu salon accident Sirabanga Kasara fɛ wa min ye communiqué min bɔra nkalo in tile 4 n'o ye Segu sapeur pompier ka ɲɛmaw ye u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ wulikajɔ 1778 de kɛ yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka don maaw ma o waati kelen kɔnɔna na o y'a yira fana k'a fɔ ko min ye saya ye san 2023 kɔnɔna na ko kɔni cayara kosɛbɛ ni san 2022 ye Segu mara ale kɔnɔna na Kitakaw fɛ yen ko kamalen dɔ n'a si bɛ san 40 na ni den 4 b'a bolo k'a ye mugu kɛ k'a yɛrɛ fa a yɛrɛ ka foro la koyi k'o kɛra juma tɛmɛnen u ka dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Dumakura wa ko min ye waleya in ye ko maa si t'a dɔn kamalen y'a kɛ kun min na aw ka kita in dɛ o kɔni kun ko k'an ka taa kita e ko anw na taa tugun ou bien e tɛ taa délégation na de CDM collectif pour la défense des militaires olu bɛ wuli u ye baaraba dɔ kɛ yaasa ka se ka Mali wolomasiri tabaw k'olu jansa baara in senfɛ dɔɔni tɛgɛrɛ tun bɛ a la min ye poyiw ye n'a bɛ f'o ma SLAM ka armée jansa k'u y'o jaabi fana di waleya in senfɛ fana Amara u ye jabɔ kɛ ja min armée kunu fo ka na se bi ma min ye baara in ye a kɛra mars kalo tile 3 CICB ale kɔnɔna na maa mafalen caman tun bɛ yen CDM maaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni ko nin bɛnna kosɛbɛ M5 RFP n'o o ye Imamu Umaru Jara ka M5 RFP ye kunungo bɔlɔlɔ sira fɛ an y'a ye k'a fɔ bitari ale tun bɛ ka communiqué dɔ kalan communiqué min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye Sogɛli Kokala Mayiga ye k'o tɛ M5 RFP ɲɛmaa ye tuguni ko sabula k'u kun y'a bɔ k'a ka bɔ ka i tilen ka ɲɛfɔli kɛ u ye k'u ye tile 3 d'a ma k'o tile 3 kɔfɛ sa ko min ye olu kɔni ye k'u y'a yira k'a fɔ ko Sogɛli ko nin y'ale senbɔlen M5 RFP a ɲɛmaaya la k'u bɛna na waleya baara minnu kɛ don nataw la ko wa k'u ka ko foyi olu tɛna se ka kalifa tuguni Dr Sogɛli Kokala Mayiga la ni ale ye fanga ɲɛmaa ye Burkina Faso maa 170 min ye Bamaci wale n'u ka wale kɛbaaw ye u kɔni binna olu de kan sa u y'a yira k'a fɔ ko dugu min kɔnɔna na ko min ye waleya cɛjugu in kɔni kɛra ye k'a ko larawuli bonyana kosɛbɛ Burkinakaw kɔni y'a yira k'a fɔ u ka communiqué dɔ kɔnɔna na min ye woyiguya ye ko Ali Benjamin Kulibali ale yɛrɛ de ye sɛbɛn kɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye waleya cɛjugu minnu kɛra u ka dugu kɔnɔna na k'a kasara bonyana kosɛbɛ min ye Ninjuga wale ni Bamajan wale kɛbaaw kɔni k'u bɛ ka nin ko damantan dɔrɔn de kɛ ye ni finitugu tɛ yɔrɔ min na ko wa fana ko wulikajɔ ka se ka kɛ yaasa min ye kerecɛnnakaw ni silamɛ diinɛ maaw ye olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di Cadikaw fɛ yen Amara Idriss Déby denkɛ k'u y'a ta ka kɛ cɛbɔ ye dɛ parti min bɛ yen n'o y'a fa ka parti ye n'u b'a fɔ ma ko mouvement patriotique pour le salut MPSI ale ni maa 200 wɛrɛw parti politique 200 wɛrɛw ani association ni tɔnjɛkulu ni fasodenw ka fɛnw k'u ye Idriss Déby denkɛ u y'a ta k'u ka cɛbɔ ye kari tɛmɛnen IS jamanaw olu kɔnɔna na ko min ye Air France ye ko ba t'ale la nin waati in na dɛ Amara ko gɛlɛyaba de bɛ Air France kan min ye Air France ye ko ale ni IS jamanaw Mali Burkina Niger k'u tɛ ka ɲɔgɔn faamu hali bi ko wa k'a bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ ye Air France bolo k'a ye miliyari caman de perdi k'o de la k'a bɛ fɛ nin waati in na sa maa ka sɔrɔ maa min bɛ se ka sigi ka fɔ yɛrɛ kɛ u ni nin jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ k'u kɛlen don k'u ɲɛsin Togo jamanakuntigi ma n'o ye fɔri ye k'o ka kuma minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna n'o ye Abdul Kasim Fɔnba ye kunu na siniko Mali farikolo ɲɛnajɛ kɛla minnu bɛ yen minisiri kɔrɔw a ye olu bisimila an ka jamana kɔnɔ u kun ka ca koyi Agamani kun b'a la Adama Kone Jigiba Keyita PPR Nache Pleya Amani Nyang Jean-Claude Musa Atayer n ye PPR fɔ PPR b'a la Mamadou Dipa Fane u caman minisiri kɔrɔ caman min ye minisiri ye a n'olu ye ɲɔgɔn ye hakilina falen-falen o k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ Pinochet fana b'a la ale fana ye ministre d'espoir ale ye ministre d'espoir kɛ CAN 2002 wagati
donc olu bɛɛ lajɛlen sa a n'u ye hakilina falen falen kɛ yaasa a bɛ se ka fɛn kɛ cogo min na baara kɛ cogo min na min ye ministre ye fana symposium min bɛ yen kununko a y'o kurunbɔ karili kɛ stade 26 mars la o kɛ kun ye yaasa an ka Falikɔrɔ ɲɛnajɛ n'o ye ndolanci ye ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min i b'a dɔn ko kun min na k'u ye kunu mars kalo tile 5 ta ko mars kalo tile 5 san 1972 i t'o dɔn Yaoundé 72 k'a final ta le 5 mars 1972 de ko la u y'o ta ka Falikɔrɔ ɲɛnajɛ ko ka fura ɲini a la ko sabula kabini o tɛmɛna Mali ma deli ka se o niveau ɲɔgɔnna ma tuguni ka taa final kɛnɛ kan ko yaasa ka se k'o kɛ tasibila ye baaraw kɔni bɛ sen na 26 mars la nka an y'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen olu ma kɛnɛ in kɔnɔna sɔrɔ an t'a dɔn kun min don ligiw tun tɛ yen clubw tun tɛ yen min ye entraîneur baw ni fɛnw olu tun tɛ yen ministre des sports dɔw kɔni tun b'a kɛnɛ kan ani Farikolo ɲɛnajɛ ni sport journalistes olu dɔw taara a kɛnɛ kan FIFA a kun ko k'a bɛ carton bleu bɔ Amara k'o bɔra a ma han k'u bɛ ka fɛɛrɛ ɲini yaasa ka se ka fɛn dɔ sigi sen kan min bɛ na ni sariya ye min bɛ taa ni hakilina in ye ko nka ko carton ko a na to jaune ale ni jumɛn don jaune ni rouge ni rouge yirali la o ye baara ye dɛ an tɛ sɔgɔmada in na taa jɔ yan fɔlɔ n'Ala sɔnna a ma ni an ye courant sɔrɔ Amara o tɛ an tɛna se ka segin ka na wuladafɛla la ka kibaruya kuraw di mɔgɔw ma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Bala Bakamakaw k'u fo min ye Narenakaw ye k'u fo Kuremalekaw olu tun ko fo an k'a sɔgɔ ka taa i b'a dɔn Amara kunu kilomètre 20 dɔrɔn de tun b'anw ni Kuremale cɛ donc n'Ala sɔnna a ma ɲininiw bɛ ka kɛ bon délégation na wuli parce que ne kelen tɛna na se ka taa o la pour que an ka se ka taa Kuremalekaw olu ɲɛbɔ sira la sabula a mɛnna waati u b'a fɔ k'an ka taa b'u ye n'Ala sɔnna a ma an bɛna o labɛn a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala n'a kira sɔnna a ma